An bɛ fayidaw dɔ sɔrɔ yan. A fayida dɔ ye mun ye? K'a fɔ depuis gale cɛ, wali cɛ ni walimuso tɛ ɲagambi fɛn ye. Ikhtilatu, kuranɛ yɛrɛ ma sɔn o ma. Ni muso fila filɛ, u ma sɔn ka ɲagambi cɛw la. O fila n'u ka baganw b'o dama de. Ni cɛw y'u ka baganw min kɔlɔn la ka taa pewu de, olu fila bɛna kɔlɔn la, o b'a sɔrɔ cɛ si tɛ, u b'u ka baganw min. Nin b'a yira cɛ ni muso man ka ɲagambi, haramu silamɛya sariya la. A kɛra u ɲagambira silama kalanyɔrɔ de la, silamɛya jamiyaw de la, silama madarasaw de la jamana kɔnɔ, a kɛra sa u ɲagambira ekɔlisow de, haram fi diinil islam. Cɛ ni muso ka ɲagambi ye haramu de, silamɛya sariya y'a haramuya. A filɛ nin kisa kɔnɔ, silamɛya sariya sagira, an ka sariya yɛrɛ fana y'a haramuya. Hari don dɔ la ciden bɔtɔ misiri la, a ɲa bɛ cɛw ni muso ɲagambira sira la, misiri sira la. A ko: ya masara nisayi aqiranna wala tahwanna tariqa. A ko: musow jama, a ye taa kɔfɛ, a ye taa kɔfɛ, a kana ɲagambi cɛw la sira la. A tɛ bɛn aw musow ye a ka taama sira camancɛ la. Hadisa sahalen dɔ bɛ Bunu Majaha kɔnɔ. A ko: musow jama, a ye mabɔ cɛw la ka taa kɛrɛfɛ. A tɛ bɛn muso ye i ka taama sira camancɛ la. Musow taara miirun. Muso min ye hadisa in mafula, ciden ka nin kuma fɔ musow ye, a bɛ bɔra sira camancɛ la ka taa miiru sira kɛrɛfɛla la, k'olu taara miiru kogow de kɛrɛfɛ. N'u bɛ taama kogow kɛrɛfɛ, ko hali i ka hijabu fo a bɛ nɔrɔ kogo la. Muso bɛ taara sira kɛrɛfɛ ka taa miiru kogow la, ka taama kogow kɛrɛfɛ, hali ka hijabu fo furu musow nɔrɔla kogo la ka taa fo ka hijabu bɛ nɔrɔ kogo la. I y'a lɔn, fɔlɔ ka kogo ye bɔgɔw de, kalanw ni fɛnw b'a la, fini bɛ nɔrɔ a la, fo ka finiw bɛ nɔrɔ kogo la. Misiri sira ɛ, a bɛ daga kalanyɔrɔw ni sugu de la cɛ ni muso ka ɲagami. Sali yɔrɔ filɛ misiri kɔnɔ. Ciden ko cɛw ka safa ɲuman ye u ka safa fɔlɔ ye, u ka safa jugu ye u ka safa laban ye, parce que ani musow ka so. Musow ka safa ye u ka safa laban ye, u ka safa jugu ye u ka safa fɔlɔ, ani cɛw ka so. Umu Salamata ka hadisa dɔ bɛ yen, a ko ni ciden ye salamu bila, n'a b'a ɲɛsilen to kɔrɔ ma: astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakata ya dil jalal kiram. Ko ale bolo, ciden tɛ nin kɛ foyi kama fo musow ka bɔ misiri kɔnɔ cani cɛw ka wuli pulu kana ɲagami sira la, parce que ciden ka sebaw, a tun b'u ka jogo la, sunna dɔw bolo, ni ciden ye salamu bila ka ɲɛsilen tɛ kɔrɔ ma, n'a ma yɛlɛma ka ɲɛsin aw ma, mɔgɔ si tɛ wuli a nɔ la. A ko ale bolo, ciden tun kɛ, a tun tɛ nin kɛ foyi kama fo musow ka bɔ ka taa sani cɛw ka bɔ, u kana ɲagami sira la. Wala wali cɛw ni walimusow ɲagambi haram, haramulen de dɛ. A filɛ yan, ni muso ninnu, u b'u ka bagaw fara ɲɔgɔn kan ka jɔ de. Ni cɛw ye lamini kɛ, u y'u ka bagaw min, u taara pewu, mɔgɔ tɛ, muso fila in bɛna k'u ka bagaw min. Anw karamɔgɔw yɛrɛ de b'u fara ɲɔgɔn kan. Karamɔgɔ senfolo fana tɛ dɛ, minnu b'u danbe ka taa sunna karamɔgɔya ma bi jamana in kɔnɔ, olu de walimuso ɲagambi ani ka mikorow di walimusow ma u ka waajulu kɛ, u k'a lamɛn, ka di olu de ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Hali bidiya mɔgɔw t'o kɛ jamana in kɔnɔ. Minnu b'u danbe ka taa sunna na, ka baaraw de ye nin ye. Kuranna, u tɛ kuranna kɔnɔ, u tɛ sunna kɔnɔ, ciden ka hadisaw kɔnɔ. Olu de ye nin ko kuraw don a kɔnɔ. Laïcité ni démocratie ko ni siyasa ni politiki de y'u bila a la.